de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye juma ye décembre kalo tile 9 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma anw minnu b'aw sigini kan anw ka kunnafoni ka ale lajɛ sanga n'a ka wagati Mali kunnafoni.net Ali Jabarani kan ni o waati seli a y'aw bisimila. Bugunatigɛ sɛbɛn biométrique ale bɛna sigi sen kan ni k'a bila commissariat olu ka bolo kan donna nataw la bugunatigɛ sɛbɛn min yɛrɛ ni ale dilanni talen do k'a di alimanw ka cakɛyɔrɔ dɔ ma a baaraw kolomo karili o kɛra kunu décembre kalo tile 8 san 2022 a kɛra ministre min fɛ sa o de ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale ni fo ka taa se ministre min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka lakana koɲɛw olu ma ni o ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ni bugunatigɛ sɛbɛn ale bɛna wajibiya maaw kan maa minnu ni olu si b'a daminɛ san 15 la wa kuntagala bɛna t'i jɔ fo san 5 o bɔɲɔngo la. Ministre min bɛ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabaw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye Irusikaw ka lasigiden min bɛ ni ale bɛ wele ko son excellence monsieur Igor Gorominko a ye a bisimila ni maaba 2 ninnu kɔni ye ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔba fo Mali ye ale ni Irusika bolo di ɲɔgɔn ma ale hukumu o kɔnɔna la o tilala ka kunka fɛn caman kan min n'o bɛ jamana ye ale ka taaɲɛ ni ka o kofɔ. Kunnafoniya ale dira kunu alamusa hôpital du Ponge syndicat olu fɛ u ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ka o kɛ u y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna baara bila ni ka o kɛ décembre kalo tile 12 nata ka taa kuncɛ a tile 16 la. Yakuba Gindo ale labilala a jasobagaw olu fɛ décembre kalo tile 7 tɛmɛnen Yakuba Gindo min yɛrɛ ni ale tun ye Bankasa CCRF n'o ye a dɔgɔtɔrɔso bolimafɛn bolila ye u ye ale jaso ka sɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔ 2 olu bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra novembre kalo tile 3 san 2022 kɛra Sevare ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye ale labilala fɛn min ye kalo 1 ani tile 4 o kɔfɛ a sera a ka denbaya o kɔnɔna la hɛrɛ ale ni badina nka wagati na a labilala kun min na o kɔni ma se ka ɲɛfɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bankasikaw fɛ yen nɔ a n'a lamini o kɔni ye yɔrɔ min ni maa caman de kɔni jasolen don karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ. Magina Pon ale baaraw bɛɛ lajɛlen banna ni a kolomokariliw kɛra kunu décembre kalo tile 8 san 2022 a kolomokarili kɛra ba 2 bɛ n'a lamini maaba caman olu ɲɛna minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɔra an ka faba kɔnɔ yan nɔ ka taa a baaraw ni ka taga olu kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini octobre kalo tile 18 tɛmɛnen a baaraw kɔni olu tun daminɛna.
Dion sigida kata se dombila janko ani baso fala ni du ko fala me kati o laminina u kɔni dɔgɔtɔrɔw ka bolmafɛn telima ni ka o sɔrɔ min bɛ banabagatɔw ta ka taa teliyala lapitani so o la a kɛra décembre kalo tile 6 tɛmɛnen na min ni a dira mouvement an bi kɔ ale fɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini tɛ fosi ye o de ka se ka dugulamaw ni ka olu dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnna sa banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ni dɛsɛbagatɔw do ka bolmafɛn d'u ma walasa ka se ka dɛmɛ d'u ma kɛrɛnkɛrɛnna muso minnu bɛ yen nɔ ni olu lasiritaw olu do ni baara in yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen kɛra u ka dugu maabaw olu ɲɛna diinɛ tigilamaw fo ka taa se laadalatigiw olu ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun b'an bolokɔrɔ bi jumadonya na ni ka da aw tulo kan o de tun ye nin ye tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma donba ye tunga lafiya min ni a nalen do ka tungarankew ni ka olu lafiya sojɔko o la nin waati na u ka site tako filanan tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna site min ni a bɛna jɔ hectare 3 o de sanfɛ banakɔrɔnkaw olu fɛ yen nɔ site in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen 15 surveillants de ye wa titre foncier olu de do site in terrain yɛrɛ ye 4,500,000 de n'a ko ma sefa wari 4,000,000 ani 500 n'a b'i bolo yɔrɔni kelen i bɛ se ka asara n'a t'i bolo fana kalo kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ n'o bɛ se wari 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma kalo kalo ni o bɔ fo ka taa se san 1 o ma terrain ale bɛ kɛ i ta ye o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya ma u nana aw lafiyali de kama wa yurugu tɛ tunga lafiya ma u ka baara la k'a sababuya kɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen ale bɛ kɛ ni seere boloma de ka yamaruya ye n'an ko ma ko notaire ni contrat tɛmɛna n'u ɲɔgɔn cɛ contrat bɛ mara notaire ale fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko baara kuncɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na tunga lafiya a nana tungaranke olu lafiyali kama u ka numéro téléphone bɛ sɛbɛn an ka kunnafoni ale duguma aw k'an bɛn to n'a nataw la.